Musa Jara ale si bɛ san 65 la sɔgɔmara joona fɛ bi ale y'a senfa ka se a ka kalafiliyɔrɔ la n'o ye Garantigibugu école-soba ye. Tɔgɔɲini kɔni o daminɛlen o kɛra gɛlɛya ye sabula Musa tɔgɔ a ma ye sɛbɛn dɔw kan nka o tɛmɛnen kɔfɛ kɔni a tɔgɔ yelen a ye kalafili wa a nisɔndiyalen de b'a jira k'a fɔ ko kalafili kɔni wajibi de don maliden bɛɛ ma. N kɔni na nisɔndiya kɔni bɛ na a ma jira k'a fɔ an ye fasoden ɲumanw ye an nana voter ka dugawu ka jamana ye yarabi ma jamana ɲɛmɔgɔw ala ka jamana ta fanga d'u ma ala ka jamana ta fanga d'u ma o minnu mɔgɔ yarabi ma ala k'an bɛ hakili ɲuman kelen ma n découragé fiyewu n y'a ɲini fo k'a ye n découragé hali tile baara dun b'a ɲini yan nɔ. Ale ni a ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ Madame Jayi Adam Jara o fana o nana a ka kala fili bidonya in na an ka ale ka kuma lamɛn. Fɔ cogo min na an ka droit de citoyenneté nan'o rempli n'a bɛ fɔ fasoden ɲumanya nan'o de kɛ k'an ka kala ta constitution kura min bɛ ka kɛ ka kala ta k'a yira n ye fasoden ɲuman ye nan'o de la sɔgɔmada in na. Ni Musa Jara ani Madame Jayi Adam Jara olu sera k'u ka kala fili mun kɔni ye Madame Kone Kajatuba ye ale tɔgɔ o ma se ka ye ni kalafiliyɔrɔ kofɔlen na yɔrɔ wɛrɛ de fɔra ale ye nka a b'a senfa ka taa o yɔrɔ fana la. Ne tun wulila ka na n nana voter faso ko don an kana dusu bila hakili ye n nana n y'a sɔrɔ ko n tɛ yan n bɛ Saint Joseph de la donc n filɛ taa Saint Joseph la Kalabankura école-so n filɛ taa yen de ka taa voter parce que n na kun don n nana kama de faso ko don Mali ko don. Mun kɔni ye cakɛda min ɲɛsin n'o kalafili koɲɛw ma n'o ye EJ ye o ɲɛmaaba Mustapha Sise ale yɛrɛ ye kalafili nin yɔrɔ kofɔlen in na kibaruya minnu b'a bolo ka ɲɛsin kalafiliyɔrɔw dayɛlɛli ma an ka o lamɛn. Ne ye ɲininkali kɛ est-ce que bureau de vote dayɛlɛla heure la u ko k'u dayɛlɛla heure la bon kibaruya min bɛ ne bolo kɔni en tout cas kunnafoni minnu sera ne ma observateurs minnu bɛ terrain kan il y a 4000 observateurs qui sont déployés aujourd'hui sur l'ensemble du territoire national. Dans 4000 observateurs ninnu ka ɲɛmɔgɔw u ye déclaration fɔlɔ min bɔ sɔgɔma in na ko bureau de vote dayɛlɛla heure la bon an b'a ladeli a bɛɛ ka dayɛlɛ u bɛɛ ka baara kɛ yanni wula cɛ ni ko fɛn min bɔra la an na fɔ jama ye. Mun ye modèle Mali ye ale fana ka jateminɛlaw olu bɛ jamana fan caman fɛ olu ye jateminɛ min kɛ nin wagati in na an ka o lamɛn Abdoulaye Gindo. A jateminɛ na an y'a jira k'a fɔ ko 8h30 y'a sɔrɔ an bɛ ka bureau fɛn o fɛn kɔlɔsi olu bureau bɛɛ de la heure la ani mɔgɔ mɔgɔ kan ka baara k'a bureau kɛ n'a fɔ président de vote ni président de bureau ni assesseur bɛɛ tun bɛ yen matériel électoral fana tun bɛ yen mɔgɔw kun nana ka na kala ta c'est vrai que jamaba kun tɛ ka bɔ fɔlɔ mais mɔgɔw bureau bɛɛ de la heure la ani an ye incident dɔw fana recensé yɔrɔ dɔw la parce que a yirala k'a fɔ yɔrɔ dɔw la bulletin de vote jɛma banna joona ka rouge to yen donc mɔgɔw ko ni jɛma mana k'u tɛ voter bon an yɔrɔ dɔw fana ye problème d'insécurité i n'a fɔ Menaka région kɔnɔ ko marifatigi dɔw nana ka mɔgɔw bagabaga k'u ka bureau datugu ka taa ko sinon u b'u bɔnɔ ni na donc olu ye bureau datugu. An b'a jira k'a fɔ gɛlɛya misɛnnin dɔw kɔni o sɔrɔla nin kalafili in kunya la k'a da maa minnu n'u ka kalafili sɛbɛnw bɛ na u bɛna sɔrɔ u tɔgɔ o kɔni tɛ kalafilisow olu da la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.